salam alaikum la famille Mali kono ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn aw na balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ Aras Balayira de l'homme tranquille depuis Paris tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ hɔrɔnya walima foyi fɛn bɛɛ fo janfa an bɛ ɲɔgɔn bolo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na faso jɔ sira kan ani danbe sira kan an bɛ ɲɔgɔn bolo wala a bɛ kɛri bila quoi vidéo bɛ ka signaler pour que o kana vidéo tigɛ ka bɛɛ lajɛlen fo y'a faamuya b'a la k'an ka tɔn fo n'o ye la vérité kɛnɛ n'o présenté Tanti Jɛnɛba Kulibali ka n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo ka an kanubagaw fo mɔgɔ minnu b'an ka vidéo ka aimer ka commenter ka partager cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ k'aw bɛɛ tu fo an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya foyi t'an bɔ faso jɔ sira kan ani danbe sira kan Kulibali k'i fo k'i waleɲuman dɔn Fofana Solomani k'aw bɛɛ lajɛlen fo Zeska Mete Abdoulaye Samake mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo Abdoulaye Goïta mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan k'aw bɛɛ tu fo n ye min tɔgɔ fɔ ma min tɔgɔ fɔ Kulibali Mohamed k'aw bɛɛ fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan partager maximum ɲate bon ɲa bɛ commentaire kɔnɔ mais ɲate fɛn na quoi mais ça va aller a bɛ comme page tɛ normal la quoi Ali Boune k'i fo k'i waleɲuman dɔn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ aw bɛɛ folen don an bɛ ɲɔgɔn bolo ne balimaw bi an sigi kun ye Jigitugu masa Asimi Koita a bɛ baara la a ka bon hakili ma n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Senegali kɔnɔ yen ka kalan kosɛbɛ Ousmane Senko Ala de ko k'a bɛ kɛ président ye mɔgɔ tɛ se k'o bali Ala de ko k'a bɛ Senegali mara cɛ si tɛ se k'o bali an ɲɛ bɛ Macky Sall la a bɛ ka juguya sugu bɛɛ ta ka Ousmane Senko sɛgɛrɛ mais k'a fɔ a ye k'a ka misɛn n'an bɔra yen nɔ i y'a faamuya b'a la an ka armée bɛ ka baara kɛ i y'a faamuya b'a la dɔgɔna duguw la a ka bɔ hakili ma an b'an da don yɔrɔ fana la ne balimaw an ka to Asimi kɔ an ka Asimi dɛmɛ an ka to Asimi kɔ n bɛ segin a kan a bɛ hakɛ to mura bɛ na voilà an ka to Asimi kɔ an ka Asimi dɛmɛ ŋaniya min b'a la ni cɛsiri min b'a la walahi maliyɛndenw bɛna lafiya hali a tɛ mɛn n bɛ segin a kan maliyɛndenw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛɛ ka to Asimi kɔ an bɛɛ ka Asimi dɛmɛ a bɛ sira min kan hɛrɛ b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ bonya b'a kɔfɛ kunkɔrɔta b'a kɔfɛ ka da kun jumɛn kan hakilina kura dɔ bɛ Asimi na Asimi bɛ ka baara dɔw kɛ walahi n'a ye nin cɛ in dɛmɛ Mali lakana bɛna sabati i y'a faamuya b'a la hɛrɛ sugu bɛɛ bɛna Mali kɔnɔ o ko fɔlɔ ye mun ye Asimi bɛ ka drone san a ka bon hakili ma a bɛ ka avion san a ka bon hakili ma a bɛ labɛn sugu bɛɛ de la nin waati in na an kan n'an ye jadisiw bunte ka bɔ dugu o dugu la k'an de bɛna taa sigi yen nka cɛ o ye hakilina ɲuman ye dɛ cela veut dire que fɔlɔ an tun bɛ jadisiw kɛlɛ par exemple sisan n'an tun ye jadisiw faga walima k'u ka baziw jeni mura an ka sɔrɔdasiw tun bɛ segin ka taa Bamakɔ o bɛna ban pewu n'an ye jadisiw c'est-à-dire que n'an ye dugu fɛn fɛn minɛ k'an de bɛna sigi yen baziw de bɛna sigi yen drone de bɛna bila yen nka cɛ o hakilina ka ɲi dɛ walahi an ka cɛ in dɛmɛ cɛ in bɛ jamana in segin a danbe kɔnɔ a n'o baara de bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na n'an ye dugu fɛn fɛn ta tiɲɛ jadisi fɛn fɛn ta tiɲɛ ka jadisiw dagalen tun bɛ dugu fɛn fɛn na ka jadisiw faga ka bɔ yen militaire de bɛna taa sigi yen an tɛ yen bila tuguni dɛ wa molobaliya tɛna kɛ o dugu la tuguni c'est comme ça Jigitugu masa nin t'a kɛ cogo ye wa nin hakilina ye bilahi an b'i dɛmɛ f'an joli laban bilahi nin hakilina ka ɲi fo ka fɔ ko a ka ɲi wa nin baara de bɛ sen na i ma ye avion sanni o tɛ ka jɔ wa i ma ye maramafɛn san o tɛ ka jɔ wa i ma ye drone jiginna hali nin kalo kɔnɔ drone min jiginna nin kalo kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a tɛ ku TGV kɔnɔ ala kelen de b'a da dɔn wa hali Sogɛli filɛ munumunu min na i y'a faamuya b'a la Gawo yanfan ninnu na Sogɛli bɛ tagama la kuranfɛ la ka taa Kidali ka taa Gawo ka fan bɛɛ don ɲɔgɔn na yanni Sogɛli ka déplacer o y'a sɔrɔ ministre de défense n'o Sadio Kamara ye drone baden taara jigin i y'a faamuya b'a la Gawo ka taa drone baden bila Gawo an ka nin fanga in dɛmɛ bilahi nin fanga in bɛ faso in fɛ nin fanga in danbe b'u la hɔrɔnw don o bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan an ka t'u kɔ an k'u soutenir hɛrɛ b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ président ma deli ka nin kɛ fɔlɔ ni Asimi tɛ i y'a faamuya b'a la k'an ka sɔrɔdasiw bila condition kɔnɔ ka maramafɛn san impôt bɛ ka k'a kɛcogo la i y'a faamuya b'a la jadisiw tɛ se ka dimi don an na tuguni an bɛ min wɛrɛ nɔfɛ an ka dɛmɛ dɔrɔn an ka taa c'est tout baara wariya ka ɲi
e wa mena dugu fɛn fɛn récupérer k'a fɔ ko an b'a récupérer ka taa o banna pewu an bɛ dugu fɛn fɛn récupérer nin sen an ka base de bɛ taa sigi kan de bɛ taa sigi i y'a faamuya bala drone de bɛ taa bila yen avion de bɛ taa bila yen i y'a faamuya bala jadisiw tɛ se ka segin ka na o dugu kɔnɔ tuguni an bɛ ka dugu minɛ ka taa nin cogo de la n'an ye mura récupérer ka jadisiw faga ka bɔ yen an ka base bɛ sigi yen i y'a faamuya bala n'an ye Sévaré ninnu récupérer an ka base bɛ sigi yen n'an ye Kidali récupérer an ka kan bɛ sigi yen Mali bɛna kan ta ye sisan ni hakilina de bɛ Assimi na nin baara de daminɛna i y'a faamuya wa nin baara de bɛ sen na o b'a yira k'a fɔ Mali territoire bɛɛ bɛna kɛ an sago ye hara tɛ mɛn Mali territoire bɛɛ bɛna kɛ an sago ye hara tɛ mɛn an ka cɛ in dɛmɛ an ka taa dɔrɔn baara wariya ka ɲi a dusu b'a la a hɔrɔnya b'a la a danbe b'a la wa kɛwale fana b'a la c'est pour cela k'an bɛ ka tɔgɔ fɔ don o don maa ɲɛnama don maa ɲɛnamaden don an ka dɛmɛ an ka taa baara wariya ka ɲi jɔn de bɛ se k'a fɔ ko nin ma ɲi han fɔlɔ an tun bɛ jadisiw faga dɔrɔn an bɛ segin ka taa faaba kɔnɔ mɛ nin sen n'an y'u gosi dugu o dugu la an b'o dugu minɛ an b'a bɛɛ récupérer ka taa quoi i y'a faamuya b'a la laban an bɛ taa fo Kidali a bɛɛ bɛ k'an ta ye i y'a faamuya b'a la an b'an jɔ Algérie ni Mali frontière cɛ k'an jɔ Algérie ni Mali frontière cɛ voilà foyi tɛ don foyi tɛ bɔ baara wariya ka ɲi ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na sagajigiba fɛn dɔnbali ala ye den min da tatiɲɛ kama Macky Sall ala ye Macky Sall da kunangoya de kama k'a da tatiɲɛ kama k'a da halaki kama depuis ne ye Macky Sall ye Faransi don min na i y'a faamuya b'a la ani Macron bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ka don salle dɔ kɔnɔ conférence dɔ tun b'u bolo ɲɔgɔnye dɔ tun b'u bolo Macron taara kunbɛn o bɛna don salle kɔnɔ yɔrɔ min na dɔrɔn a y'a sɔrɔ Sénégal drapeau b'a disi la a y'o bɔ a disi la k'o bila poche kɔnɔ o don ne sara de o don ne jigila tigɛla de farafinya ye mɔnɛ ye de aw ka hakɛ to dɛ n k'an bɛ farafin jugusago den ninnu de ma o Macky Sall kelen in i y'a faamuya b'a la Faransi de bɛ k'o pousser k'o bila Ousmane Sonko la parce que Ousmane Sonko tɛ Faransi fɛ Ousmane Sonko b'a faso de fɛ danbe de b'a la a bɛɛ fɛ Sénégal ka bonya ɲɛ b'a la ni Ousmane Sonko nana Sénégal kɔnɔ Ousmane Sonko bɛ kɛ komi Assimi a bɛ kɛ komi Ibrahim Traoré a bɛ kɛ komi Mamadou Doumbouya Français bɛ commencer ka perdre Afrique la dɔɔni dɔɔni o de la o bɛ ka lagasa in bila faden sago in bila a bɛ ka Ousmane Sonko dɔgɔya a bɛ ka violence ta ka sɛgɛrɛ a bɛ ka haine ta ka sɛgɛrɛ mais nin bɛɛ tɛ foyi kɛ Ousmane Sonko ka masaya la ala ye den min da dugutigiya kama a tɛ sa bamuna kɔnɔ Sénégal population bɛɛ bɛ Ousmane Sonko fɛ Afrique jeunesse bɛɛ b'a fɛ ne tɛ Sénégalien mais n bɛ ka Ousmane Sonko tanu mun na n bɛ ka tɔgɔ fɔ mun na parce que hɔrɔn don danbe b'a la ko ka di n ye cela veut dire que Ousmane Sonko ka di Afrique bɛɛ de Sénégal dɔrɔn tɛ den halakilen sagajigi fɛnɛ bɔnɔ a ye san 10 de kɛ Sénégal kunna a ka san 10 bientôt a bɛna dafa 2 mandats Macky Sall y'o de kɛ 2 mandats a ka mandat filanan bɛ ban i y'a faamuya b'a la 2024 kɔnɔ e cɛ ala tɛ nin kɛ bɛɛ ye dɛ ka san 10 kɛ jamana kunna o san 10 bantɔla don Sénégalais bɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ u jigi bɛ mɔgɔ wɛrɛ kan u ka danaya bɛ mɔgɔ wɛrɛ kan e ka san 10 bantɔla i y'a faamuya b'a la mɔgɔ min ça veut dire que mɔgɔ min ka jama ka ca ka tɛmɛ Sénégal bɛɛ kan mɔgɔ min fɛlen don ka tɛmɛ Sénégal bɛɛ kan e bɛna bila o tigi de la e cɛ nin ye laban kojuguya ye dɛ ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ o de bɛna kɛ Macky Sall ta ye bilahi a bɛ bɔ fenêtre fɛ Macky Sall bɛ ka taa cogo min na bilahi ça veut dire a bɛ hakili lajigi ATT ka fanga la kɔ ATT ka fanga tɔ tora ça veut dire a ka mandat tɔ tora kalo 3 ATT ye koko ta ka taa Sénégal ni ala ma fara Ousmane Sonko kan bilahi a bɛ taa tunga la comment ça s'appelle Macky Sall ka a bɛ taa tunga la ni ala ma fara Macky Sall kan bilahi a bɛ taa tunga la parce que Sénégalais bɛ Ousmane Sonko fɛ a ko ka d'u ye cɛ don danbe b'a la a b'a faso fɛ a jɔlen don cɛ Ousmane Sonko ye ko Faransi bɛ c'est que jɔnya wale min b'a bolo ka ɲɛsin Africain ma ko ale tɛ jɛn n'a ye Faransi bɛ k'an joli min min k'o jɔ waati de sera Faransi bɛ ka molobaliya min kɛ anw na k'o tɛ k'ale tile la Faransiw b'a dɔn ni Ousmane Sonko nana olu tagatɔ don Faransiw b'a dɔn ni Ousmane Sonko nana olu ka hɛrɛ tigɛtɔ don
o bɛ fɛ lagalagatɔ saga fɛn dɔn bali bɔnɛma wolo i y'a faamuya b'a la fɛnna bɔnɔ maa mugu talen ka bila maa foroko kɔnɔ n'o ye Macky Sall ye o bɛ k'a pousser k'a ka troisième mandat kɛ o bɛ k'a pousser a ka Ousmane Senko mankutu tiɲɛ o bɛ k'a pousser a ka galon da Ousmane Senko la o bɛ k'a pousser a ka Ousmane Senko faga o bɛ k'a pousser i y'a faamuya b'a la a ka Ousmane Senko humilier mais a tɛ passer tous les jeunesses conscientes sont avec Ousmane Senko. Tous les Africains, ils sont avec Ousmane Senko. Pas que Sénégalais. Hein. Tous les jeunesses conscients du Mali, du Niger, du Gabon, du Congo, du Centrafrique, tout le monde, tous les Africains sont avec Ousmane Senko. Pas que des Sénégalais. Tous les jeunesses conscientes. Ah, Français de Beka Lara Toy, Dadjibo, Bonema Wolo, Ko Bla, Aka Ousmane Senko Fara, Ko Bla. Pour ce kata Allah. Femme min kɛra Ousmane Senko la kunu. Bila lagalagatɔ dɔ bɛ se ka kisɛ ci a la. Lagalagatɔ dɔ parce que an ye sɔrɔdasi dɔ ye. Ça veut dire a y'a bolo digi fɛn kan mais ko a ka bɔ hakili ma. An ka image lajɛ. 20e siècle kɔnɔ. Ousmane Macky Sall e ta tiɲɛna waati min na. I ka fanga banna. O tiɲɛ ko bilahi ninnu ye banabagatɔw de ye quoi. Ninnu ye banabagatɔw de ye handicapé total. Français ni mɔgɔ ka jɛ tɛ laban mɔgɔ fɛn fɛn bɛ k'i ka jamana ci ka di Faransi ma malo de b'a kɔfɛ tatiɲɛ de b'a kɔfɛ tungalataga de b'a kɔfɛ Blaise bɛ cogo di o man k'aw sɔn hakili la Blaise bɛ min Français mun ye Blaise manipulé ka jadisiw ka Burukina kɛ jadisiw siyɔrɔ ye ka Burukina kɛ jadisiw jatigi ye Blaise labanna cogo di IBK min ye Mali ta k'a di i y'a faamuya b'a la Français ma IBK labanna cogo di c'est à dire que mɔgɔ fɛn fɛn de ye faso ci ka ninnu dɛmɛ a bɛɛ malola a bɛɛ ta tiɲɛ u yɛrɛ bɛ tila ka bɔ n'i ye Maliki Konate Sijuguden a y'a fa n'a ba bɛɛ di Faransi ma Maliki bɛ cogo di Boubou Cissé Karim Keita n'o bɛ cogo di hali dɔw tɛ se ka n'a yan o tun kan ka Africains sɔn hakili la u ka to tiɲɛ kɔ u ka t'u danbe kɔnɔ u ka k'u ka jamana fɛ. N'u bɛ sa u ka sa n'u bɛ balo u ka balo mais handicapés do banabagatɔw do bilahi ni ne ye Macky Sall lajɛ quoi a hinɛ de bɛ n na ni ne ye Macky Sall ka avenir lajɛ quoi Macky Sall hinɛ de bɛ ne la mais a t'a dɔn a ka dɔnta ka dɔgɔ i ka mandat bantɔ la i ka sigi yɛrɛ ma ka jamana bonya ka jamana kɔnɔden bonya ka bɛɛ ka hakɛ d'a ma Macky Sall de bɛ ka taa bila Ousmane Senko la ka mugu ci population na o kɔrɔ Macky Sall ta tiɲɛna. An ka image lajɛ Macky Sall bɛ ka min kɛ Sénégal kɔnɔ regarde violence totale a lajɛ. Oui, commissaire Diop. Oui. A lajɛ. Quel est le problème, mon commissaire? Ah non, non. Non, je n'ouvrirai pas le véhicule, commissaire, avec tout ce que vous avez comme dispositif. Vous pouvez escorter mon véhicule jusqu'à chez moi. Je ne sortirai pas de mon véhicule pour entrer dans un autre véhicule. Sauf si je suis en état d'arrestation. Voilà. Ah là, le mobile véhicule doit être ça. Ah là. Ah là, je suis en état d'arrestation. Non. Est-ce que des forces de l'ordre ont le droit d'extraire quelqu'un de son véhicule? Non, je pose la question avant. Monsieur, arrêtez de faire business. Voilà, mbala jɔ pour que vidéo kana janya 20e siècle kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ masakɛ
Ousmane Sonko kɛra Sénégal président déjà o de dɔgɔyatɔ filɛ nin peuple bɛɛ bɛ mɔgɔ min fɛ nin bɛ taa laban mun de la joli bɔn nin bɛ taa laban mun na mɔgɔ faga o de la Macky Sall ka avenir hinɛ bɛ ne la quoi bilahi ka san tan kɛ jamana kun na ka tila ka taa laban nin cogo la mais c'est décevant kodɔnbaliya ma tɛmɛ nin kan ka sɔrɔsiw bila i y'a faamuya b'a la k'u ka taa cɛ minɛ a ma min a ma bɔn parce que a bɛna kɛ Sénégal masakɛ ye Sénégalais b'a fɛ ale de bɛna kɛ président i y'a faamuya b'a la 2024 n'a kɛra président ye Faransi ka hɛrɛ t'a la u bɛ ka sagaden bila i y'a faamuya b'a la ka taa kun fara kogo kun n'o ye Macky Sall ye u bɛ ka lagalagatɔ in bila a k'a ka kaburu dingɛ sen e cɛ nin ye kodɔnbaliya dan ye dɛ nin kan ka k'i ye Sénégal bi ne ye vidéo in lajɛ n kasira de quoi n ye vidéo in lajɛ bilahi n dusu tiɲɛna a ka bon hakili ma n ye vidéo in ye quoi bilahi ni se tun bɛ pan ka taa tu Sénégal sɔrɔdasiw minnu bɛ ka nin dɔgɔyama ta ka Ousmane Sonko sɛgɛrɛ k'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara mais se tɛ n ye a jigilatigɛ ka bon bilahi foyi tɛ nin kɔfɛ ni tubabuw tɛ foyi tɛ ka Macky Sall bila na ni tubabuw tɛ depuis don min na ne ye Faransi RFI ye ka Ousmane Sonko wele k'a binna muso kan k'u y'a wele tribunal la k'a ma sɔn ka taa ne ko bilahi n ko fitinɛ de bɛna kolokolo sa ça veut dire que Ousmane Sonko bɛna dɔgɔya de depuis ne ye RFI ye don min na o ye Ousmane Sonko interview i y'a faamuya b'a la télé direct la k'a binna musomanin kan i y'a faamuya b'a la k'a wulila fanga la k'a ma sɔn ka taa ne ko bilahi n'Ala ma fara cɛ in kan bilahi o bɛna molobaliya sugu bɛɛ ta ka sɛgɛrɛ sisan a tɛ nin même pas un mois parce que Ousmane Sonko tɛ Faransi fɛ a bɛ tiɲɛ de fɛ a b'a faso de fɛ a juguya kun filɛ a juguya kun filɛ depuis ne Faransi ni Ousmane Sonko ka conversation ye k'u ka interview ye bilahi n ko tɔɔrɔ b'a kɔfɛ u bɛ sagaden bila sa a bɛ wuli ka cɛ tɔgɔ tiɲɛ ka mankutu tiɲɛ fu a ma se muso ma a ma bin muso kan foyi parce que n'a kɛra président ye Sénégalais sago bɛ sɔrɔ Faransi ta bɛ tiɲɛ kuma fa fila ba filɛ ni Ousmane Sonko kɛra Sénégal président ye Faransi ka hɛrɛ bɛ dɔgɔya ye u tɛ fɛ u ka hɛrɛ ka dɔgɔya u bɛ ka saga bɔnɛma wolo fɛn dɔnbali handicapé bouffon u bɛ k'a pousse a ka taa yɛrɛ faga ni tɔɔrɔ wulila ni population wulila a tɛ se olu ma a bɛ se Macky Sall de ma aw tɛ Macky Sall ninnu ka hakili sɔrɔ u ka Afiriki bonya tɛ mais sagaden don a t'a kalama hakili t'a la ka miiri hakili t'a la ka miiri saga don sagaden ma tɛmɛ nin kan i ka mandat bantɔ la i yɛrɛ b'a dɔn k'i tɛna gagner Ousmane Sonko bolo i b'a dɔn k'i tɛna passer i ye nkalon da la k'a binna muso kan Sénégalais ko k'a kana dan ka bin musow kan dɛ a ka bin hali alimamiw kan olu b'a fɛ kuma bɛ min aw ye nkalon da la yan i y'a faamuya k'a binna ka baarakɛden kan Ala ma ye kira ma ye foyi tɛ ni nkalon tɛ Sénégalais k'o bɛɛ n'a ta u b'a kɔ ale de bɛ se ka Sénégal se ka danbe kɔnɔ ale de bɛ se ka Sénégal bɔ jɔnya la tubabuw ye min kɛ farafinw na ça veut dire que a quartier de bɛ Sénégal kɔnɔ ye tubabuw ye min kɛ farafinw na k'an kɛ jɔn ye ka nɛgɛ jɔlɔkɔ sigi an na n'i taara Gori Sénégal quartier dɔ bɛ yen nɔ fɛn n'i taara yen nɔ a image n'a dessin animé n'a a yiri maniw bɛ yen nɔ o ye min kɛ farafinw na ça veut dire que o de bɛ Ousmane Sonko kun na an bɛ bɔ jɔnya de kɔnɔ an bɛ k'an yɛrɛ ta de ye an tɛ mara tubabuw fɛ tuguni tubabuw bɛ fɛ an ka sa jɔnya de la o de la nkalon dara Ousmane Sonko la ko muso binna kan i y'a faamuya b'a la k'a ma sɔn ka taa kiri la Ousmane Sonko ko Macky Sall ye ko min labɛn Macky Sall ye nkalon min da ale la Macky Sall min ta ye justice ye Macky Sall min ye président ye ale ni Macky Sall ka t'i jɔ kiri la a da tɛ diya Ousmane Sonko la sa ni mɔgɔ wɛrɛ tun y'a kɛ mais président de ye nkalon ta k'a da Ousmane Sonko la k'a binna muso kan Ala ma ye kira ma ye i mana t'o tribunal la a bɛ passer cogo jumɛn ale de ta ye juge ye ale de ta ye kiiritigɛlaw ye ale de bɛ fanga kun na jamana wari b'ale de bolo o kiiri bɛ tigɛ nkalon de kan o de la Ousmane Sonko ma sɔn ka taa i ɲɛ t'a la o bɛ k'a ka mobili vitre bɛɛ ci ka cɛ dɔgɔya ka humilier mais cɛ tɛgɛ bɛ Ala de bolo bin cogo t'a la a bɛ Sénégal mara fura t'a la Macky Sall troisième mandat tɛ passer wallahi hali k'a bila i ka taa tunga la
ne ka fanga yɛrɛ banna bi e ka to Sénégal a sega bɛ ne la dɛ parce que i ye kojugu minnu kɛ bi la a bɛɛ bɛ segin ma ni Macky Sall ka fanga banna bi a ka sigi Sénégal o jɔyɔrɔ bɛ ne la dɛ ni violence totale de violence totale Ousmane Sonko ka kɛ président ye i y'a faamuya bala ni image bɛ a kɛra Sénégalais ɲɛna cɛ i bɛ taa kaso la fura t'a la bon k'i yɛrɛ faga fu i kɛra c'est que hadamaden n'i bɛ ko dɔn n'i kɛra président ha tile kelen ni jamana kɔnɔdenw ko k'u t'i fɛ a bila président ya o tɔgɔ tɛ bɔ i la tuguni o dawula tɛ bɔ i la o bonya tɛ bɔ i kan mais anw fɛ banabagatɔw de bɛ 10 ans a ma wolo foyi la ni tɔɲɔ tɛ a ma wolo foyi la ni juru ta tɛ n'i taara Sénégal barantanya min bɛ a ka bon hakili ma Sénégal port bɛɛ datugura ala ni tubabuw ka manipulation ala ni tubabuw bɛ ka Macky Sall manipuler n'i donna Sénégal kɔnɔ bi port bɛɛ jɔra Mali tɛ ka taa foyi bɛɛ y'i kɔ don o la bɛɛ bɛ ka taa chômage la entreprise bɛ ka taa tugun Macky Sall nɔfɛ o bɛɛ n'a ta nin sagaden tɛ ka hakili sɔrɔ k'a kɛ population fɛ k'a kɛ Afrique fɛ k'a k'a ka jamana fɛ a bɛ ninnu dɔ ko minnu sɔgɔtɔ o kɔ ye malo de o kɔ ye tungalataga de o kɔ ye i y'a faamuya b'a la faso bila de ne t'a dɔn Afrique ɲɛmɔgɔ ni Assimi filɛ nin a nana k'a ka tiɲɛ fɔ 4 vérité a sigilen bɛ Mali kɔnɔ a tɛ voyager a tɛ taa yɔrɔ si Congolais b'a fɛ Ivoiriens b'a fɛ Ghanéens b'a fɛ hali laharakaw bɛ Assimi fɛ k'a sɔrɔ a ma Faransi sago kɛ a jɔra Faransi ɲɛ k'Ala t'a fɔ mais bonya sugu bɛɛ b'a kan nin tɛ ka kɛ aw ɲɛna wa aw tɛ nin kalama wa aw ɲɛ tɛ nin na wa pour que aw tɛ Assimi ladege foyi tɛ aw la foyi tɛ n'aw sɔrɔ mais ni Ala ye mɔgɔ da ta tiɲɛ kama hɛrɛ t'a la ni Ala ye mɔgɔ da ta tiɲɛ kama solution t'a la mais c'est comme ça Ousmane Macky Sall ka fanga bantɔla a filɛ nin a bɛ ka kojugu minnu kɛ est ce que a tɛ k'a yɛrɛ faga wa a bɛ komi ne ye marifa di lagalagatɔ ma k'a ka taa a ci a yɛrɛ la bilahi a b'a ci a yɛrɛ la Macky Sall ninnu bɛ ten de quoi u bɛ komi baganw i ka fanga bantɔla ça fait 10 ans 10 ans Sénégalais tigɛr'i la u ka danaya t'i kan tuguni u bɛ Ousmane Sonko de fɛ e cɛ ni hakili tun bɛ na ni nin tun bɛ miiri wala tun bɛ sabali i y'a faamuya b'a la ka Ousmane Sonko to yen a b'a tile de la mɔgɔ tɛ se ka bali Ousmane Sonko b'a tile de la mɔgɔ tɛ se ka bali k'a to yen i y'a faamuya b'a la fɛn min ka di Ousmane Sonko a k'a kɛ Macky Sall ka mandat bɛ ban dɔrɔn a b'a fɔ k'ale tɛ kɛ candidat ye tuguni i bɛ bɔ daba fɛ i bɛ sigi Sénégal kɔnɔ i ye baara ɲuman minnu kɛ k'olu tɔnɔ dun mais n'i y'a kɛ violence ye k'a kɛ juguya ye e cɛ o kɔ ye bubu ta ɲɔgɔn de ye o kɔ ye bubu ta ɲɔgɔn de ye o kɔ ye IBK ta ɲɔgɔn de ye o kɔ ye Karim Keita ta ɲɔgɔn de ye o kɔ ye Cɛma Hubert Kulibali ta ɲɔgɔn de ye mun nafa b'o la mun nafa de b'o la mais ninnu ka dɔnta ka dɔgɔ dɛ walahi i ka mandat bantɔla bilahi n bɛ n tɛgɛ bɔ tubabuw bolo k'an jɔ n jɔyɔrɔ la k'an faso defa ka Ousmane Sonko to a ka sago kɛ n ka mandat bɛ sanfɛ Macky Sall kan ka bɔ bi ka kuma k'a fɔ ale tɛ kɛ candidat ye Sénégalais bɛ kɛ a fa tuguni a bɛ to Sénégal kɔnɔ nafolo minnu suɲɛna a bolo i y'a faamuya b'a la wari minnu duguna a bolo tiɲɛni minnu kɛra tile la Sénégalais bɛ yafa o bɛɛ la k'u jigi da Ousmane Sonko kan mais foyi tɛ kunkolo kɔnɔ ni fali bo tɛ foyi tɛ kunkolo kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ni bɔgɔ tɛ a ka mandat bɛ ban 2024 a ka mandat bɛ ban 2024 mais foyi tɛ kunkolo kɔnɔ troisième mandat a tɛ passé bilahi hali ni mɛlɛkɛw de b'i kɔlɔsi e tɛ troisième mandat sɔrɔ Sénégal kɔnɔ bilahi a tɛ passé n'o kɛra dɔrɔn a bɛ kɛ sugu de kan a bɛ kɛ joli de kan e dun ka hɛrɛ t'o la hali ni Iblisa de b'i kɔlɔsi nka cɛ a tɛ passé troisième mandat tɛ passé bon i bɛ ka violence min ta ka cɛ sɛgɛrɛ i bɛ k'i yɛrɛ mago sa i bɛ k'i yɛrɛ ta tiɲɛ i bɛ k'i denw ta tiɲɛ e denw bɛ laban aventure la e yɛrɛ bɛ sa aventure la parce que ne ye nin ko sugu daminɛ jamana kɔnɔ Ousmane Sonko mana fanga sɔrɔ cɛ a b'i minɛ k'i don kaso la i ye min kɛ sisan nin ye violence de ye wa droit de l'homme mɔgɔw tɛ kuma nin na CEDEAO tɛ kuma nin na parce que Faransi de b'a kɔfɛ e ka ni ne ye mɔgɔ ye k'an k'an yɛrɛ to CEDEAO ni droit de l'homme mɔgɔw bolo tuguni nin kɛra Sénégal kɔnɔ droit de l'homme mɔgɔ jumɛn de kumana mais n'a tun kɛra jɔnden dɔ la ka kɛ sagaden dɔ la u tun bɛ kuma droit de l'homme mɔgɔw kumana rasiba ci t'a la o Ousmane Sonko de filɛ nin a m'a min a m'a bɔ ka taa cɛ u tun bɛna cɛ faga ka mobili vitre jigin a kan n'o donna ɲɛ la a b'a ɲɛ ci
Notre tour à faire là-bas son tigre. Doit bénir, bien bénir. Mais Ousmane Senkoko, Sénégalais, il y a ani Sénégal ka sega tambe kono o to lu arranger o ni ko kwanga kanyere o to lu arranger an ga ke saga ka ke nuso to yi ka to oluko comme saga na ko kala antena here so antena bonno ko langa jamana utena jo antena ke anyere ambe to oluko bonema wolo ni tachen jugu sago denyala oluka un traité ka an tachia ka an ko jeni ka nya jeni o de kadi ko luye sinon hada made na ujela ko nga nyogon tono de dun ka nyogon ka here dun mais ni ni olu be nyogon bulu avec Edeka. Et te hera foi sur le boulot. Non, tu me hera sur le boulot, si sans tu m'en Afrique sur l'autre. Mais nous te en fait, tu n'as qu'un fait. Ousmane Senko de Dons avait fait qu'à Sénégal, c'est qu'à Dambé, qu'on a maté ou arrangé, ou bien ça a d'imbla. À quoi Ousmane Senko fera. Parce que tu me fais qu'à Farade. Donc, il y a tu me fais qu'à Malfati Tiela. Ambe Wole Bla, Afrique, Zénessi Bema, Sénégal t'aide. Ambe wole bla africain den bema ambe ka joka chain kolosi suno ba bonani nda hadi kamara mugola ibse ka fara kamara mugola adobe no ibaso poison de buka ganu na so rasi no poison de buka ganu ubse ka akeche nya dala wol maka siga fara obe che fara Afrique population ambe ka jo ka Ousmane Senko deme Ousmane Senko bena Afrique pede bonogola abena Afrique pede jigi tugu ni Sénégal bola tubabu bolo billahi Afrique bejo Ousmane Senko bo sera de kambe wole bla africain dempema Sénégal doronte ni Afrique beka kelede ka fara sénégalais ka Ousmane Senko soutenir ka deme angana ni to sénégalais on doron ni Ousmane Senko Afrique be présenté Afrique be d'état do e wa abeka here ni Afrique be de aka kele africain beka here de Ousmane Senko kuma be asimi fo abe Burkina présent fo avec Dumbuya fo mo fen feria famia bala ni dambe bi la Ousmane Senko ta ka discours damne na Afrique be fo folo Afrique de mun be chasir la ni ambe ka président de ambe jolen ka to ka soutenir ni mimbe se ka kuma ni mimbe se ka dema ni mimbe se ka ta Sénégal ta anga ni cheba de mesuno ba fara parce que ba il n'y a pas la solution ta la le de Sénégal mara na dunya Sénégal mara France be boy o de mandouye ambe teme ka boyi ala ka barka do Ousmane Senko la ala ki kisi jugu toroma ala ka ni jugu ntanya mais ala kana e jugu sela ne balmo beba donc ko Mohamed Bazoum a fa kɛra makoronye aka ala kɛra makoronye aka fen bela jelen de kɛra makoronye mais hɛrɛ tɛ Niger kɔnɔ bi saya bɛ ka kɛ aka bo hakilima sorasi ba joli jadusu y'a faga kuna sini u fagara yɔrɔ min na ani barkani ka base man jan ɲɔgɔn na jadi su ka ta ka dugu kunturu minɛ tile joli o bɛ yen barkani b'u kɛrɛfɛ papa Tchad et comment ça s'appelle Niger population a y'aw sigi ye Niger sɔrɔsiw a y'aw sigi ye a tɛ kɛ mɔgɔ la de a bɛ kɛ aw de la aw ka nin su lajɛ nin ma kɛ hali bɛ ka tile nin ma kɛ a ye su lajɛ o ye nin jadisuw ye nin bɛɛ daji o bɛ ninnu faga ni marifa jumɛn ye mɔgɔ de bɛ ni marifa di jadisuw ma dɛ mɔgɔ de bɛ ni minɛnw di jadisuw ma a filɛ hali ni ma kɛ jugu sago tile la i bɛ ka tile hali ni ma kɛ i bɛ ka tile la ka mɔgɔ faga su de dalen filɛ nin i b'a lakali k'a fɔ ko ni ala n'i taara tɔn bɔ ɲaman kɔnɔ ka mɔgɔw faga ka bon hakili ma n'i ye fitinin de a bɛɛ ma yira nin kɛra Niger y'a faamuya bala nin kalo de kɔnɔ nin kalo kɔnɔ barkani bɛ yen faransi bɛ yen fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen Niger kɔnɔ Mali ye faransi gɛn nin bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ bi ala n ko tiɲɛ de ala ye sa n'i y'a ye anw sigilen bɛ faransi an bɛ ka ala ta fɔ tiɲɛ de bɛ an bolo an bɛ tiɲɛ de kɔ ye wa an tɛ sira foyi ye an bɛ siran ala de ɲɛ wa an bɛ ala de kɔ an b'an faso de kɔ i b'an sɔrɔ tasa min kɔnɔ ju fara ne balimaw Mali ye faransi gɛn nin bɛ se ka kɛ Mali la tuguni e ka su dalen nin o b'a yira k'a fɔ biɲɛ kala ɲin n'a sen dalen bɛ biɲɛ kala kan olu yɛrɛ de ko jugu kun yanfan ye n'a ma ɲa ko Bazoum bɛ aw ko komi saga a kan k'o lakana k'o ka population lakana k'o ka dugu lakana mais o t'an fɛ o u t'an fɛ o tɛna an dɛmɛ fana o tɛ anw kama olu bɛ fɛ k'anw ka dugukolo de k'u ta ye hɛrɛ min b'an bolo k'a bɛɛ cɛ ka n'u ka avenir dilan mais foyi tɛ Bazoum ninnu na ten fɛn bɛ Niger population n'u ka sɔrɔdasiw de la
aye nun to aka jamana kuna nyen kale alala bila yan 2024 ni Niger be mata jiwo fe ka fo mako tunya mo ten ta to fle ni fle sous kelen ka dugu sorasi be faga sous kelen ka be faga on dirait que mo te jamana kuna fle ka be faga ambetami wati na France sorasi be caméra b'u bolo drone b'u bolo il y'a faamu la satellite b'u bolo aladari b'u bolo a bɛ k'u yɛrɛ lakana mɛ Nizɛriw bancogo filɛ wa nin kɛra yɔrɔ min na hali n'u man ca an y'o de fɔ dɛ tiɲɛ ye Ala de bilahi n'i kɛra Ala fɛ Ala bɛ k'i fɛ n'i banna Ala la Ala b'i to c'est à dire Ala b'i to yɛrɛ ma mɛ tɔɔrɔ b'a kɔfɛ halaki b'a kɔfɛ n'an ye nin fɔ Faransi ye mun kɛ n'an ye nin fɔ est-ce que o bɛ se ka taa Faransɛw faga nin cogo la o tɛ se dɛ nin bɛ se ka kɛ Faransi wa ayi Faransɛ minnu bɛ anw fɛ nin bɛ se ka kɛ olu la ayi mais pour que dugu kuntigi bɛ taa jɛni ka mɔgɔ bɛɛ faga k'olu to yen mɔgɔ minnu bɛna fagali kɛ olu fana bɛ taa komi jugu sago tile wa mɔgɔ minnu nana nin sɔrɔdasi bɛɛ faga hali bi o bɛ ka taa o ma minɛ Ala ka barika don Asimi na wallahi tiɲɛ kɔ ye hɛrɛ de Ala ka barika don Asimi na bon ni Asimi tun ma na ni bi tun ye buwa sɔrɔ yen sisan b'a sɔrɔ hali sɛ hali wulu hali ɲɛbɛrɛ a tɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ sara ka ban pewu ni bi tun ye bɛ ka sɔrɔ yen sisan tun b'a sɔrɔ Maliyɛn bɛɛ fagara an ye nin fɔ Nizɛriɛnw ye a ye cɛ bɔ yen an y'a ŋunuŋunu k'a yɛrɛ mɛn ko coup d'état tun bɛna kɛ Bazum na sɔrɔdasiw taara yen nɔ mais a ma minɛ fɔlɔ Faransi téléso dɔ bɛ k'o fɔ a filɛ ko coup d'état tun bɛna parce que ni mɔgɔ tɛ se ka faga. Les échanges de tirs auraient donc duré une vingtaine de minutes, des tirs nourris selon les témoins et à l'arme lourde autour de la résidence présidentielle à Niamey. Le Niger a été victime cette nuit d'une tentative de coup d'état. Cyril Payen, bonjour, vous nous le confirmez depuis Niamey, la situation est maintenant sous contrôle dans le quartier du Plateau. Que s'est-il passé exactement ? Écoutez, oui, l'information est en train de se répandre, je vous l'avoue, dans la capitale du Niger et prend effectivement tout le monde au réveil par surprise, parce qu'évidemment on était loin de s'imaginer, bien qu'il y ait une longue tradition de coup d'État dans ce pays depuis les années 60, on était vraiment loin d'imaginer qu'à 2 jours de l'investiture du nouveau président élu, Mohamed Bazoum, il y aurait une faction militaire, cela aussi. Bon, à mon cambe, tiens, ne m'a pas Nizɛriɛnw bɛɛ bɛ sa a ye nin bɔ yen nafa foyi tɛ nin na nin ye Mamugu talen a ye nin bɔ yen ka na n'a yɛrɛ bila retard la Asimi filɛ nin ye Burkina filɛ nin ye Guinée filɛ nin ye olu bɛ ka avancer olu bɛ ka jɔ a ye ninnu bɔ yen sa ka ni mɔgɔ bɛɛ faga duwadalen mu mɔgɔ tɛ kuma na foyi tɛ kuma nin na parce que olu de bɛ nin kɔfɛ mais n'an ye jadisiw faga de b'u wulitɔ ye nin bɛɛ bɛ sa foyi tɛ bɔ a la a bɛ mɔgɔ dusu tiɲɛ o de la anw ye Ala minɛ ka tubabuw kɛlɛ n'u b'an faga u k'an faga n'u b'an jɛni u k'an jɛni n'u bɛ fɛn kɛ u k'a kɛ anw tɛgɛ bɛ Ala de bolo c'est ça an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na i y'a faamuya b'a la nin video in a ye nin cɛ in lamɛn dɛ. an y'a fɔ lakanabaliya a ɲɔgɔn ɲɛ an fɛ yen nɔ Bayangara région na bi kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen don ka bolo fa di Mopti région ta la bi bolo fa di Bayangara région ta la o kɔnɔna na an bɛna wulikajɔ sabati ka taa yɔrɔ jumɛn Pankasi le secrétaire général de Dana Amasago n'o ye Bala Gindo ye an bɛna ale fana wele ka na a ka na ɲɛfɔli k'an ye donc video in aw b'a partager a nafa a n'a barika kosɔn maliden bɛɛ k'a sɔrɔ fo an ka autorité la transition k'a sɔrɔ u k'a dɔn k'a fɔ basigibaliya mun b'an fɛ yan nɔ. Allo salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bala Gindo. Oui. Kori baasi t'i la. Alhamdulillah. Pankasi kaw. Aba Bala an y'i wele direct la di commandant média page sanfɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc an y'i wele bi pour que ka se ka kuma lakanabaliya mun b'aw fɛ yen nɔ Pankasi. Bon, mena lajɔ parce que a video yɔrɔnin tɛ ne quoi parce que u y'a yɔrɔnin dɔ tigɛ a bɛ ka cɛ ɲininka ko tuma Mali ye avion minnu san k'olu bɛ min ça veut dire que sabotage ni lagosi ka ɲɛsin faso ma kunu bilahi motikaw tun bɛ faga komi sɛ
dimi tun bɛ don motika la pa paga tɛ bɔ a la bi o tɛ yen ne bolo an kan ka sabali k'an dusukun jɛya ka vi ɲini ninnu tɔgɔ ɲini ninnu nataba denya ninnu dabila ka nin fanga in dɛmɛ nin bɛ komi an bɛ k'an yɛrɛ de buruja a bɛ komi an bɛ k'an yɛrɛ de ta tiɲɛ mɔgɔ ma fɔ ko tɔɔrɔ tɛ yen dɛ mɛ caman bɔra tɔɔrɔ la en tant que dɔ bɛ ka bɔ tɔɔrɔ la a laban a bɛ ban pewu tɔɔrɔ bɛ ban pewu bi ka fisa ni kun ye i bɛ nin videomani sugu ninnu de sigilen ye i y'a faamuya b'a la moti maraw kɔnɔ ka faso danbe bɔ a la nin cɛ in ne y'a bila pewu nin cɛ in ne y'a bila pewu parce que a ye nin lamɛn dɛ a ye nin lamɛn mɛ a tɛ kuma nin kan dɛ a ye nin lamɛn c'est ça nin de ye maliko ye quoi a ye nin lamɛn dɛ a tɛ kuma nin kan abada a ye nin lamɛn a ye nin lamɛn. Guinadogo International 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 24 heures sur 24 kata président Idrissa Guindo Kassé Amalaba Ambi Aoufou Kautan Kowalimato. Groupe Guinadogo International Afrique, Asie, d'Europe, d'Amérique, l'Océanie en folie Awi. Groupe Guinadogo International la Groupe Guinadogo International e kunna siningo yoru terroristu daga mum kumbenye Mali militaire koni sera nyana uye u bunde ka moto munu jenna abita moto keme flala do ka fola do ko moto keme do ko moto biduru en tout cas kuma koni kerate terroristu ulu ni flowera manja ubu ka jiwni u ka fembe u bata flowera la mais flowera nyafa do ni ulu ye u ka daga sigi nyende u ka base benye ulu de be kana dangatene ka dangatene jakaw mine ka dangatene école ulu de ya jeni ulu de be to ka désordre ke fo ka bo dangatene ka taga madu côté nunu na ulu tumbe désordre ke la donc o daga o tira Mali militaire u tara ka o daga ci bon ambe munyini u fe nu ye daga ci ka temete kata u bunde ka temete ubisenga na tugu donc nous ya a gauche ratissage c'est-à-dire u kase ka ma do de to yeno permanemment o bara be sena mon frère o bara be sena bara tekete i yɛrɛ ka kuma jadisu minnu tun bɛ o y'a bɛɛ faga mais commandant mete ka video kɛra nin ɲɛ nin kɛra kunnasini de jadisiw ka base min tun bɛ yen a filɛ ka dugu min tɔgɔ fɔ ka base min tun bɛ yen u taara ka jadisi bɛɛ faga k'u ka moto bɛɛ jeni k'u ka maramafɛn bɛɛ minɛ o tɛ kuma nin kan dɛ nin tɛ fɔ mais ni kojugu kelen kɛra o bɛ pan ka bɔ avion minnu sanna o bɛ min radar bɛ mɔgɔ ka ne radar bɛ min cɛ ni bɛ cogo dɔ mɔgɔ bɛ ɲini ka segin la commandant mete nin kɛra moti mara de la e bɛ yen i yɛrɛ ka kuma information à la source dɔgɔnɔw de filɛ ka nin fɔ dosow de filɛ ka nin fɔ a kɛra dugu min na o y'a tɔgɔ fɔ mais o tɛ kuma nin kan can bɛ nin sɔrɔsiw ninnu fɛ an b'u dɛmɛ bi ka fisa ni kunu ye wa kɛlɛ min bɛ yen a ma fɔ k'a bɛ ban bi a ma fɔ k'a bɛ ban sini a ma fɔ ko y'a faamuya b'a la ko tɔɔrɔ bɛɛ bɛ ban tile kelen ni tɔɔrɔ bɛɛ tun bɛ ban tile kelen mɔgɔ tɛ sɛgɛn mais caman de bɔra tɔɔrɔ la hɛrɛ caman de bɛ ka sɔrɔ a mɛ ni kɔ fitinin kɛra ka faso lagosi k'an ka sɔrɔsiw bɛ baara ɲuman min na k'a bɛɛ kɛ fu ye an ni anw tɛ jɛ o la an bɛ video kɛ k'aw jaabi an bɛ video kɛ k'a yira aw la k'a fɔ anw ni anw tɛ hakilina kelen na mais c'est comme ça ka taa an ka kɛrɛ tiɲɛni k'a kɛ sa o y'i ka dura ye k'a fɔ mais hali armée k'o lagosi avion minnu sanna o bɛ min depuis avion ninnu sanna u ma kisɛ ci yan fɛ u ma taa yan fɛ k'a kɛ komi foyi tɛ k'a kɛ mali kɔnɔ a ye taa commandant mete ka video in lamɛn bi la a bɛ faamuya sɔrɔ la n tɛ ka bin a kan n tɛ ka bɛg'a ma foyi mais n'aw taara video in lamɛn lagosi caman de b'a kɔnɔ ka ɲɛsin fanga in ma bilahi hɔrɔnya bɛ min an bɛ nin fanga in kɔ an bɛ nin fanga in fɛ an bɛ nin fanga in dɛmɛ wa cɛ o cɛ ni sera nin fanga in ma an bɛ jaabi hali n'a y'a sɔrɔ an tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo an delila ka jɛ walahi an b'a yirala k'a fɔ i bɛ nkalon kan i ka video in kɔnɔ lagosi caman de b'a kɔnɔ avion minnu sanna k'olu bɛɛ kɛ fu ye sɔrɔsiw bɛ baara min na k'a bɛɛ kɛ fu ye lakanabaliya bɛ yen dɛ tɔɔrɔ bɛ yen dɛ a donna ta a bɔra ta mais kunu jadisiw tun bɛ taa mɔgɔw faga k'u biɲɛ bɔ k'u biɲɛ ɲimi i y'a faamuya ka dugu jeni ka une semaine kɛ yen nɔ mɔgɔ tun tɛ se ka bɔ moti da fɛ
don o don tɔɔrɔ tun bɛ yen caman bɔra o la walima caman ma bɔ o la a ye tiɲɛ fɔ sa an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bi ka fisa ni kunu ye wa walima bi ma fisa n'a ye ni bi ka fisa ni kunu ye n'an bɛ ka taa a bɛ ban o mɛ a bɛɛ tɛ se ka ban tile kelen an ka sɔrɔdasiw bɛ wuli ka jɔ la jadisi ninnu kɛra cogo min na bi u fagali ka gɛlɛn o bɛ dugu de kɔnɔ dugudenw b'a kalama dugudenw b'a dɔw dɔn sufɛ u bɛ bɔ ka taa tiɲɛni kɛ n'u ko b'u faga u bɛ taa fɛrɛkɛ duguladenw na o tuma i bɛ dugu bɛɛ bɔnbarde wa i bɛ dugu bɛɛ ci wa o kɛlɛ bɛ kɛ ni hakili de ye a bɛ kɛ ni basigi de ye a bɛ ɲɛɲini de kuwa a ko bɛ ɲɛɲini de walahi sɛdɛri mɔgɔ de y'a video yɔrɔ ne tigɛ a bɛ ka cɛ wele yɔrɔ min na ko o tuma an ka avion tɛ se ka wuli yan o yɔrɔ de ye n tɔɔrɔ kɔ lagosi don ka ɲɛsin jamana ma o yɔrɔ de ye n tɔɔrɔ n bɛ ka n da don nin ka video yɛrɛ sinon an tɛ ninnu ka video yɛrɛ ye tuguni o an tɛ ninnu ka video yɛrɛ lamɛn tuguni mais vraiment c'est décevant e bɛ se ka bɔ k'i kali fa ni ba la k'a fɔ caman ma bɔ tɔɔrɔ la wa k'a fɔ lakana tɛ ka sabati wa k'a fɔ sɔrɔdasiw tɛ ka baara kɛ wa non mais u bɛ ka baara kɛ non en tant qu'u bɛ ka baara kɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ a la wa mais maliyɛn tora dabarabaya i y'a faamuya b'a la ni ko labanbalidenya n'u donna ko la bi o bɛ bɔ o ko kɔnɔ o tɛ se ka muɲu o tɛ se ka sabali o tɛ se ka basigi yɔrɔ kelen u tɛ mɔgɔ yɛrɛ fɛ a bɛ komi Musa nana tɛ Musa fɛ ATT nana tɛ ATT fɛ maliyɛn bɛ ten de quoi ɲagaɲagajaliw don wa n'u donna ko la bi bila u tɛ se ka sabali ka san kelen kɔ la walima ka san fila kɔ la u bɛ se ka perese ten ka taa ko wɛrɛ la walima an tɛ don ko ninnu na tuguni quoi Asimi de bɛ to yen an b'a dɛmɛ ka taa baara bɛ ɲɛ cogo min na mais c'est clair et net i bɛ dɔw ye sa cɛ bɔra nin a t'a lase nin ma a ye taa video in bɛɛ jateminɛ a ye taa sigi a k'a ka video bɛɛ lamɛn lagosi min b'a kɔnɔ ka ɲɛsin jamana ma a ka bon hakili ma parce que ale ka video kɛra nin cɛ ka vocal ɲɛ ale ka video kɛra don min na a ye jamana lagosi mais o kɔfɛ an ka sɔrɔdasiw bɛ baara la o jadisi caman de faga o miliyɔn ninnu na da tɛ maga o la dɛ cohérence bɛ min danbe bɛ min est ce que ninnu ta tɛ parti pris ye wa est ce que ninnu tɛ fanga in contre la wa est ce que ninnu bɛ fanga in fɛ wa est ce que ninnu ta ye jamana ko ye wa la question est là n'a ma ɲɛ k'u y'u ka kojugu fɔ o ye ɲuman min fana kɛ o fɔ kɛ mais o tɛ fɔ dɛ n'a ye opposant de an tɛ bɔjɔlakaw jɔ k'an ye opposant de an tɛ Asimi fɛ o la b'an jɔlen sɔrɔ an bɛ tasuma kami da u tɛgɛ kɔnɔ an tɛ nin cɛ in labila mɔgɔ ye dɛ bilahi an bɛ sa nin cɛ in kɔ kulu mɔgɔ tun bɛ faga don o don i bɛ ka fanga la dugu tun bɛ jeni don o don i bɛ ka fanga la Mali dan tun tora Bamako de lakana tun tɛ fan si ni Bamako tɛ a tun tɛ Kayi a tun tɛ Bagunu a tun tɛ Kulukɔrɔ a tun tɛ Nara a tun tɛ fan si Bamako miliyɛn dɔrɔn ko sinon Mali carte bɛɛ kɛra rouge ye bi Mali carte bɛɛ bɛ ka kɛ binkɛnɛ ye i bɛ ɲamaden dɔ de sigilen lajɛ ka faso lagosi an ka sɔrɔdasiw jɔlen bɛ tile kɔrɔ u jɔlen bɛ san kɔrɔ u jɔlen bɛ nɛnɛ kɔrɔ u tɛ u muso sɔrɔ a sɔrɔ waati la u tɛ dumuni kɛ waati la u tɛ lafiya waati la pour que ka an ka jamana segin a danbe kɔnɔ an bɛ guerre de la c'est normal yɔrɔ dɔw bɛ tɔɲɔ yɔrɔ dɔw bɛ lafiya mais c'est normal mais a bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ tile kelen jamana tun bɛ guerre kɔnɔ san joli jadisiw ye labɛn bɛɛ ni Asimi ka cɛya tɛ ani Asimi ka hɔrɔndenya tɛ cɛ ninnu tun ye labɛn bɛɛ ta Mali kama san joli an bɛ sunɔgɔ la olu bɛ ka marifaw san san joli an bɛ sunɔgɔ la olu bɛ ka dugu minɛ san joli an bɛ sunɔgɔ la olu bɛ ka minɛ duwawuden nana san kelen ka jɔ a jɔyɔrɔ la jamana bɛ ka segin a danbe kɔrɔ waati min na an bɛ videomani dɔw de ye pɛrɛ piri para minɛnen de se fara de pititi patata bi ka fisa ni kun ye e bɛ se k'i kali ala la ko caman ma bɔ dugu na wa e bɛ se k'i kali fa n'i ba la ko caman ma bɔ tɔɔrɔ la wa caman bɔra tɔɔrɔ la sa an ka kafiriya dabila an ka to tiɲɛ kɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka lagosiba ni taɲiniba ninnu dabila cɛ wari ɲini sugu dɔ bɛ yen nɔ nafa t'a la bilahi a wari bɛ d'i ma a tɛ mago ɲɛ ye a wari bɛ d'i ma a tɛ mago ɲɛ videomaniya tɔ kɛra vi ɲini ni wari minɛ ni fɛnw de ye o de la mɔgɔw tɛ videomaniw fɛ ɲa t'a la hali Asimi ka kɛ président ye ka ban ka video sinon a ɲɛ b'an bɛɛ ka baara la o
Asimi Nyaban Beka Barala. Mais ala ni vidéo manu kolondin do sababula vidéo manu negate mogola. Mais c'est normal. Et wa kana vidéo manu wole kana to vidéo manu ka gerela dambe tout là. Suna asim nyabe halala dembe la. Billahi ha na nyata la mogo beta foye. A nyabe halala dembe la mogo munu chesi lando. Mais munde an negabo mogola. Ambeta ya ambeta ante ko laban ante tinya foye ante horonye dambe tana. Ni wari dira mamba mine na fara ko ni mine ka katsane walma ni mine ka din kalon tebe soma ini vidéo man kana baraka ñoxon fe le seul colonel ay to ñoxon bulu aw kana mo si faraw ka a horon colon de katia mais c'est décevant mbaw bla amba fo ka mbe lundi na la yan si jo ka do makono asimambi fe bambi fe sini mali kany mali be ka jo Jinya bébé ka tegere fuiku i ñogon mana e way ñogon teyi hari bi mina be ka sa mbe yoro mina ko mi bi mina be ka jigi mali ko o laba ye mun ye herete ya na manye ku be kele ko ka so ila be ndo ko sobe o mali territoire be bina kan tayi kambe na tasigi kidal kambe na sigi gawo ambe ka dugu fen récupérer ante boy ndu na be yen kan tayi ambe ka jadsu fara ka bo dugu fen ko ambe sigi. Mais c'est comme ça. Donne. Jibe do quoi la donne. Nous m'en beke au téléphone quand ici. Avion contre le colu bella gauche. Quoi avion sani. Quoi maman gonya. Ou alors de Sarah quoi. Puis à ta vidéo il a ma bé. Quoi avion sani maman gonya. Eh massa. Moi c'est la fois qu'on a avion sani maman gonya. Le 3 français. Jadisi fin de manière befara. Jadisi ka basi tu me rends les bêtini. Ko jugu te bo dugu kono tile kelen ambe tana dondonde nu ye mogo kelen fa na ambe mogo ba kelen fa la ambe kata o cholo le be bampe abe to on tala on de bena lafia on te précédé on te fisuru ngale on te tanyini na ye on be tinya de ko tinya be mbi bara be ka ke bi here be mbi na te ambe boka fo ma be bara wanya ka ambe sra nyumanka mogo tenga forfait sera mogo tenga so sera mogo tenga dumuni sera mogo te foi me sera muye me sera ala de nye tinya bembi ni tinya ta mba fo ni barata chugu manya mba fo ni dambe tout la mba fo mais nous nous romana le 5 colonel a be horo aw vidéo manu jeraya aw bola ni nyogon julangolo yi aw bola ni nyogon ka vocalier aw ye nyogon mago saya ay nyogon janfaya politicien ye nyogon ta tien dina nyamo ye nyogon ta tien. Mais les 5 colonels, sans savoir au tega ben yoron bulu. Ha nous kala la sokono da beto sokono. Nous ma ben ko mina mo te boa kalama. O de horonya ni dambe de kiawale. Nous nyoro mana. Dina nyamo ye nyoro fara o te nyoron fe. Video manu u nyoro jugu sago dente jinya kono. Ya famia bala jeff fe sila mali kona so a bela bana chukodi. Mais le 5 colonel de pour jera o ma nyoron labla. O ma boni nyoron ga gunde foi. Son de boula, jogo de boula, ou il tama bese ka fonyo encore, mais ita mekenema. Ou de dambe. Ou de horonya. Ni vidéo manu kala la biba mekenema. Ni dinanya mo kala la biba mekenema. Ni politicien kala la biba mekenema. Ni fufala ku kala la biba mekenema. Nous flene de pour jera e boro ka ko jumen kalama. Ala uteo, meleke uteo, ou be kala ou be fonyo encore. Ou be diminyo encore. Ou be fin bébé dans l'union, mais ça reste à la maison. C'est ça. À la barka de le 5 colonel là, ambe au febe, ambe au fe sine ou amba au ko ambe sa ou ko. Jamana beka sega dambe kono. Lakana beka sabati, donc afa beka sabati. Mali beka sega dambe kono, Mali bunyanando. O de ka boni fembe. Ya famia bala. Ni segeni dambe kono. O ka boni sanu, o ka boni jamo, o ka boni fembe. Anye français gagnant. Jamana dobe no français bolu bolu comme robe ka sa mais on fait français té ambe ka jadu so fora faso be ka sega dambe kono ambe mungora no fait commandant met ay ne vidéo ro ka la se commandant metema kwa ka kuma fo chugo don aka ka vidéo ke chugo don akana jamana la goshi akana nga so la so doya na ba ka tanyini na aka kuma fo chugo don ante mo bonya kwa ni jerate ante mo bonya ya famia ba ko kuna to menyo bolo wol mani mobili sanga di makunu ante mogo bonya kuna nye mobili sanga di maya kan tege franyon ka di maya anjera kunu mais ni be fili kuna mba fuye de ni be galon ka mba fuye ya
i ka video in kɔnɔ fili caman de bɛ yen i ka video in kɔnɔ lagosi caman de bɛ yen i ka video in kɔnɔ molobaliya caman de bɛ yen kumada mɛ ten ni cɛ t'a fɔ ye ne b'a fɔ ye an ka avion y'u ka fufalaki ye an ka sɔrɔsiw ka baara ye ko foyi ka bɛɛ lagosi ko parce que ko fɛn fitinin dɔ kɛra mais ça marche pas ça marche pas nin fanga in bɛ bonya de hɛrɛ bɛ yen baara bɛ ka kɛ an ye fɛn fɛn ɲini u fɛ u bɛ k'a kɛ e bɛ se ka na bɔ e bɛ se ka kuranɛ ta k'i sigi ko caman ma bɔ mɔti tɔɔrɔ la e bɛ se ka ni kaliko caman bɔ caman bɔra la non n b'aw bila